an ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga ɲɛ fila kɔnɔ 2 minutes nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ni sera ka baro in kɛ ni anw ye ma tɛ wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna ko ka 200 di o tigilamɔgɔ ma bi sɔgɔmada in na an bɛ se ka baro in daminɛ an bɛ se ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ alimɛti ye jɔjɔlen ye fɛ yan nɔ alimɛti ya alimɛti taa mɛnɛna mɛ an bɛ bonus di ma nin yɔrɔ la an bɛ hinɛla nin yɔrɔ la i sɔnna an bɛ hinɛla nin yɔrɔ la ok mun tɛ gileki butɔma don non fini butɔma man di non fani butɔma non ayi fani kolonama man di n ye ayi fani kolonama man di n ye kɔrɔ ça va kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ yen e tɔgɔ ni jamu Dawuda Tarawele nin sanga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabarani ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira i la k'a fɔ an ka jɛmukan in jukɔrɔma dondolen don madame Jalo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔ bi ale kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn an ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga ɲɛ fila hukumu kɔnɔna la 2 minutes baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye ni sera ka 2 minutes in baro kɛ anw ye ka sɔrɔ i ma tubabukan fɔ ma ta ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma bi sɔgɔmada in na i pɛrɛla baro in na an bɛ se ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ an bɛ se ka daminɛ accident delila ka kɛ ɲɛna ka yan accident wayi i ko accident sirabara kasara an ka cɛ 200 tala k'i to i yɛrɛ b'a dɔn accident o ye français tɛ yan bon ayi o se ka kɛ français ye cogo di sisan accident tɛ français ayi français ne fɔ n bolo français tɛ o bamanankan de ye accident tɛ français ye ayi français tɛ mais accident tɛ français ye n ka cɛ ayi bamanankan de ye accident ye bamanankan de ye dugu jumɛn bamanankan bon an bolo kɔni accident ne y'a fɔ kɔrɔ ça va oui ça va monsieur kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi t'an na e tɔgɔ ni jamu Chaka Watara ni saga in kɔnɔ i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro kɔnɔna la ka jira i la k'a fɔ an ka émission sponsoriselen don madame Jalo Mariam Kamara de fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Matala bi Sikaso kɔnɔ ale cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso jeunes ka ɲɛtaga kosɔn an ka bi baro jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ saga ɲɛ fila hukumu kɔnɔna la miniti fila hukumu kɔnɔna la nka baro in kɔnɔ yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye ni sera ka baro in kɛ ni anw ye ma ta ye wari caman di anw ma ko ni minnu gɛnna o ka 200 di o tigilamɔgɔ ma bi sɔgɔmada in na an bɛ se ka baro in daminɛ an bɛ se ka daminɛ e bɛ to ka machine dun na machine nama e se b'o fɛ machine nama m'o dun kosɛbɛ e machine nama dun mais i b'a dɔn k'a fɔ ko machine ye tubabukan ni français yɔrɔ bɛ kalama bon an bɛ hinɛla nin yɔrɔ la e bɛ ballon ta ayi ne tɛ ballon ta ne bɛ bila mɛna dola kɔrɔ ça va kɔrɔ cogo di kɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ yen e tɔgɔ ni jamu Adama Tarawele nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV ma ka jabaran de ɲɛma bi sɔgɔmada in na baro jumanba de bɛ an bolo ka kɛ nin ye nka sani an ka don an ka baro in kɔnɔna la ka jira k'a fɔ an ka émission sponsoriselen don madame Jalo Mariam Kamara de fɛ Sikaso conseil régional kɔnɔ bi ale cɛsirilen don kosɛbɛ Sikaso ka ɲɛtaga kosɔn an ka bi baro ye jumɛn e ni ne an bɛ jɛn ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ miniti fila kɔnɔ saga ɲɛ fila kɔnɔ nka baro in kɔnɔna la yamaruya tɛ e de bolo ka ne jaabi tubabukan na n'o ye français ye ne sera ka 2 minutes in baro kɛ anw ye ka sɔrɔ i ma français fɔ madame Jalo Mariam Kamara a ye wari caman di aw ma ko ni minnu gɛnna dɔrɔn ko ka wari in di o tigilamɔgɔ ma an bɛ se ka baro in daminɛ an bɛ se ka daminɛ e bɛ école la awɔ e bɛ jumɛn na 11e SS awɔ ne bɛ école la i ko 11e yɔrɔ bɛ école la awɔ e bɛ école la awɔ e ko classe joli 11e awɔ 11 ye jumɛn ye 11 n ka cɛ gosi la awɔ ne bɛ kalan na kalanso 11 na wari t'a la k'i to kɔrɔ ça va wa ça va alhamdulilayi ko cogo di alhamdulilayi kɔrɔ baasi t'i la non baasi foyi tɛ an bɛ Ala tanu e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Seku Diko
Seku ni sanga kono ibi 223 Chrono TV ma ka jabara de nyama biso wane na baro juma bare be ambolo ka kenye ngasana nga donga baro en konna la ka jirela ka fa anga émission sponsorisé lenu madame Diallo Mariam Camara de fe siga so conseil régional kono ni beba wele mata bi ale kon chester luno kosobe siga so ka nyata ko so anga bi baro jume enne ame janga baro ka nyonga fe sanga nya fla kono 2 minutes nga baro en konna la yamariati e de bolo kana jabi tob kana no français ne se la ka baro en ken anwi mata war chamandi ama kono muno gena ko ka keme fla di otigla mako ma biso marena am se ka baro namna am se ka damna am si ka daminɛ almeti jojo le fe ano alimɛtiya almeti tamenena mais ame bonisi di man nyorola ame hinela nyorola isona ame hinela nyorola ok munem te gleki butomando non fini butama man di non fani bitoma non ayi fani kolonama madinyi ayi fani kolonama madinyi derege ça va Ouais, ça va. korbashitila Non, Bajide. et to ne jamu La Snajara. lasina jarani wati na ibi 223 Chrono TV ma ka jabara ni jama biso ngode na boro juma bare be ambolo ka keni ngasana nga do nga boro ko ndala ka jirela ka fo anga émission jukoro ma dondole do madame Diallo Mariam Camara de fe siga so conseil régional la ni bela jele ba do mata anga tiafo bi a chesirno siga so ka nyata ko son kosobe anga bi baro jume enni ami jenga baro ka nyanga fe sanganya fla o kom ko ndala 2 minutes nga baro en kono yamariati e de bolo kana jabi tuabu kana no français ne se la ka 2 minutes boro ken anwi mata war chamandi ama ko mun ganna ko keme fla di o tigila mako ma biso ma dana am se ka boro namna Bon, am se ka daminɛ mais ngon modo ngona gay manoko. Mais am se ka daminɛ. am se ka damne Am se ka daminɛ. e ka téléphone sana wati me Bon, téléphone sana sa mo mena doni. téléphone tegereni kuma barani be baro téléphone ye français re chante Be waro français de do. bon ami hin la nyoro la télé ba ofia Bon, jabaran me. iko bon aywa jabarani be on fait be baro bon on ye français re bon ça va pas